Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ l'air le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na ale dayɛlɛla nin waati in na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen don ɲamakɔrɔ kuranin na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien turko adamade la koi, fieu, fois ka soro iye bana nyini ka don la kari, me ga sababu ga saka dangarike, adamade ke nyina mayala, o kele ke bo mo fare kolola. Wa ore tinye fieu, fois ka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ya kalabankura. Femi santé bara nyuma yesa, nimbera dere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kalajata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Meme se galo ka fo, o ka démission ka futina yelenye, o pela de lebi kala, ni lakol so daga bana nuna. O ka Bolofara de flani. Cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau bac, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale.
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yani jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Kalan ye sini. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaw fe denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabini fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan.
ye tarata ye octobre kalo tile 29 san 2024 kalanta ale bɛna na kɛ novembre kalo tile 4 o ye ntɛnɛn nata ye minakakaw ko ko olu labɛnnen no sabula maa minnu ni sanjiko gɛlɛya olu sɔrɔ o tɛ minaka kɔnɔna na wulikajɔw kɛra ala ni u ka directeur d'académie n'o ye Sidi Kalil Aydara papa ale kɔni olu ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen furan ka ban min ye maɲinakaw ye samiya a ko ni kana nɔgɔya olu fɛ olu kɔni ye ɲɔ malotigɛw daminɛ ka ban sangaw kɔni bɛ kule la tari 1700 ji o de dun ɲɔw la olu fɛ kasobon kɔlɔsibaw k'u bɛ taa baarabila min ni dantina na ye a la ko fo u ka maa min turuna n'o o yera waati min na Dawuda Konate colonel Asimi général d'armée Asimi Goïta kunun ko cɛ n ka mɛ tura mu a kɔnɔna na hali bi général d'armée Asimi Goïta ale ye INEM école kɔrɔw ka tɔn ale olu bisimila u taara fɔ a ye k'u b'a fɛ ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan ka tɔn wɛrɛ sigi min bɛna bila IEM nɔ na yaasa ekɔlidenw kungo bɛ se ka fɔ cogo min u ka laɲini filanan tun ye min ye sa o ye ekɔlidenw ka bourse ko min bɛ yen o fana bɛ se ka sara cogo min na minisiri min b'a ko kɛnɛ kan ale ye min fɔ ani jamanakuntigi yɛrɛ n'u ka falifalenw ye min di an na o da aw tulo kan min ye CNT ye ale kɔni bɛ farikolo ɲɛnajɛ min kɛ kalo o kalo Zenta o kɛra ni jansa ye ka ɲɛsin Malikijaw ma ale ni généraux tɔw bɛɛ lajɛlen minnu ye jalakura sɔrɔ gendarmerie école-sow olu ye ɲɛmaakura sɔrɔ colonel ko fana na an na o fana da tulo kan amaramite fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. Ko ni fini kana da bɛ labila n'i ye suruku ye naji feere la min b'a kɔnɔ baji bɛ boli o kan jamana in a baloko a dunfɛnw ko an bɛ mun dun don o don an bɛ minnu san don o don an bɛ minnu sɛnɛ don o don fɛn minnu bɛ taa an kɔnɔbaraw kɔnɔ u bɛ bɔ mini nin waati laban in na an ko an ka kɛ an yɛrɛ fɛnw fɛ refondation déformation clarification justification politisation négation a fɛn bɛɛ sɔnna sa nka a bɛɛ sɔnsɔnnen don an kɔnɔbara kɔnɔna na nin waati in na bɛnkɛ n bɛ min f'i ye o ye k'a fɔ duguba kow ka ca duguba ko bɛ ti kɛ maa ɲɛna cɛ dɔ burankɛ kun y'a fɔ waati dɔ la ko consommer malien an kun ye maliburu dilan k'an yɛrɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan nin waati in na min ye malikura tigilamaw ye olu ɲɛsinnen don min ma o ye dulokiba don ye o ye kɔbafini don ye o ye kɔlɔkɔrɔla maaw ka baara ye gesedalaw bolola baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔgɔlan kɛ nanginɛ n'a tɔw olu sanga wulilen don u bolo bi populini bɛ se ka kɛ ka yɔrɔ dɔw bari yaasa finiw ɲɛw ka ɲɔgɔn ta doncogow fana ka ɲɛ n'an y'o ye an b'a fɔ ko an bɛ malikura la bi an b'a la sini wa tɔgɔ da ne yɛrɛ la o ko ne ka boisonni amara o boisson u bɛ don cogo di an ka jamana kɔnɔ u bɛ kɔlɔsi cogo di service min bɛ ministère de la santé la a bɛ mun baara kɛ a bɛ yamaruya d'u ma cogo di boisson ninnu kɔlɔlɔ jumɛn bɛ u la n'i y'u min kojugu nin ɲɛfɔra anw ye wa forodaw la ndamandaw la baarakɛyɔrɔw la sigidaw la maaw kɛlen don ka t'u yɛrɛ di nin boisson ninnu ma su ani tile a minfɛn suguya bɛɛ lajɛlen dɔw ye nɛrɛlama ye dɔw ye binkɛnɛnama ye dɔw ye nugujilama ye an b'a bɛɛ min verre in dɔ diya n k'o min sɔgɔmada in na yanni tilelafana ka mɔ n bɛ dɔ wɛrɛ min an bɛ k'a sugu bɛɛ k'an kɔnɔ sa sɔrɔdasi cɛ t'a kɔle a fɔra ko anw dusukun man ɲi dɛ nin ye kumaba ye dɛ n'an bɔra o la fɔlɔ kare kun ka dɔgɔ n'i tɛ sɛ su ye yɔrɔ min
n'i tɛ pigeon su yɔrɔ min n'i tɛ jakuma su yɔrɔ min bi na hali fali su t'i ye fali su a t'i ye karisa ka sanusi sɔngɔ ka di an bɛ taa ye ninnu ka pate falen do sogo la an bɛ taa ye ninnu fana filɛ nin n'u ye borosɛti daminɛ u ka den duuru ye 100 ye ninnu ka den duuru ye 50 ye an tɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min daga d'an na wa sogo jumɛn bɛ ka feere an ka suguw kɔnɔ dɛ ne famana ka saga su ye dɛ bagan su Bamakɔ yan n'i ma farati i ka bagan min yaala min kɛ a bɛ tunu u b'a tunu yɛrɛ jɔlen ɲɛna k'an k'an kɔlɔsi an kɔnɔbara la k'an kɔlɔsi an dabara la k'an kɔlɔsi an taacogo la k'an kɔlɔsi an ka kɛnɛya la amara denmisɛnninw bɛ ka funu an bolo don o don an bɛ ɲininkali kɛ u bɛ mun dun anw bɛ min dun u b'o de dun n'ala ka fɛnw ye jumɛn ye mun ni mun de bɛ a la angɛrɛ jumɛn bɛ k'u kɔrɔ u bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ barama kɔnɔ cogo di mun ni mun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mun ni mun bɛ se ka tobi ɲɔgɔn fɛ fɛn jumɛn bɛ se ka ɲɛ mun bɛ se k'an to an cogo la an tɛ ka nin si jate minɛ ji manani nana bɔ yan an ye ji sugu bɛɛ ye awa ka ji kajatu ka ji binu ka ji sisan a sera Kasimu yɛrɛ ka ji ma sa kabi Baɲame kelen b'a feere fo an bɛɛ kɛra ji feerela ye a bɛɛ dun bɛ taa kɔnɔbara de la ale tɛ ko dɛ an tɛ ɲɛmaaw ɲininka an bɛ kisi nin ma cogo di n'o tɛ banamisɛnw cayalen don dɛ kɔnɔdimi ni kɔdimi ni ɲɛdimi ni sendimi ni bolodimi ni yɛrɛdimi n'an m'an kɔlɔsi don dɔ la an bɛna sɔrɔ jamana yɛrɛ t'an bolo mayonnaise bɛ don cogo min ka d'u ye hali pati minnu bɛ kɛ ka mɔgɔ da tereke makɔrɔni sugu bɛɛ bɛ don an ka jamana kɔnɔ jamana labilalen don foyi tɛ lakɔlɔsi n'i sera min ma an ye chambre de commerce membre ye dɛ anw y'o ye setikaw ma dɛ an y'a ladon douane fɛ an ye douane ka taxe sara dɛ olu ma fɛn fɔ nka minnu bɛ yen n'olu kan ka nin baara kɛ fɛn minnu bɛ taa don mɔgɔw kɔnɔ u bɛ mun baara la an ka jamana kɔnɔ a mara fɔlɔ i tun bɛ fari san k'a dun cogo min ka di i ye nka bi ni min farati fari b'i fa i tun bɛ sɔ san ka makɔrɔni san ka yɔrɔ cɛkɛ yɛrɛ kɛra cɛncɛn ye o nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minnu bɛ nin baara ninnu kɛ u b'a kɛ kɛnɛ jumɛn kan u lasananen don wa u yɛrɛ bɛ kow kɛ cogo di denmisɛnninw bɛna taa ekɔli ta la sisan sanusiw ni fɛnw i b'a ye tile 2 3 u bɛɛ bɛna u da k'u kunkolo b'u dimi paliw ni fɛnw b'u minɛ a mara an y'an ka sigidaw la kɔlɔsi wa maa minnu b'an bolo ko olu bɛ nin baara la olu jɛra n'a ye nin boisson sugu bɛɛ ka don cogo di fɔlɔ anw kun bɛ mun dɔn o ye togodala mɔgɔ ale ka boisson kun ye ji ye nka bi i bɛ taa min sɔrɔ olu bolo hali a dɔw tɛ Bamakɔ yan a bɛ don sira sugu bɛɛ fɛ a yɛrɛ bɔra trafiquant yɛrɛ la sa u yɛrɛ bɛ don n'a ye parce que n'i taara jamana dɔ dancɛ la n'i ye fɛn dɔ sɔrɔ i b'a san ka bila i ka wotoro kɔnɔ i bɛ na n'a ye a pipɔgɔden i bɛ na n'a ye i b'a di mɔgɔw ma a y'u fasaw o y'u kungo ye a y'u kɛnɛyaw o y'u kungo ye nafɛnw loriye tamati tɛgɛdɛgɛ supɔmi ka taa se nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ma u bɛ sɛnɛ cogo di an yɛrɛ fɛ fɔlɔ an ka hakili to an yɛrɛ la koyi jamana in bɛ ka gɛlɛya nka an yɛrɛ bɛ ka dɔ kan an fana bɛ ka caman k'a la dɛ an caman bɛ ka ɲagami dɛ an bɛ ka ɲagami dɛ fɛn sanuman sɔrɔtɔ ka dun min ka ɲi a man ca dɛ wa nin bɛɛ la min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye o ye aw ka sardine boîte sugu bɛɛ ye aw ka corne beef n t'a dɔn ni tiɲɛ don dɛ u b'a fɔ kuma dɔ la ko fɛn sugu faralen ɲɔgɔn kan k'o don ne kɔni t'a dɔn ni tiɲɛ don nka n bɛ min dɔn an k'an janto an yɛrɛ la an ka duntaw la yaasa an ka bɔ don o don dɔgɔtɔrɔso la taga la yaasa an ka bɔ don o don papu nɔgɔyara mami y'a daminɛ binu dalen don a ba fana man kɛnɛ an ka sangew ɲini an k'an denw bila o kɔrɔ an ka hakili to an ka sigidaw la an k'an ka duw saniya fɛn minnu bɛ don an ka du kɔnɔ an yɛrɛ k'u jate minɛ dɛ an k'u lajɛ dɛ anw bɛ sardine boîte kelen de dɔn mɛ bi sardine boîte min bɛ sugu la mɔgɔ si t'a da dɔn mayonnaise sugu bɛɛ bɛ sugu la thé sugu bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ vraiment gouvernement a y'a lajɛ minnu bɛ nin fɛn ninnu kunna u bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min n'o tɛ an don dɔ la ma an bɛ sɔn k'a fɔ n ko
n'an kun y'a dɔn dɛ n'an kun y'a dɔn n'an sera o kɛnɛ kan o ye nimisa ye nimisa o man ɲi sabula o b'a sɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen u tiɲɛna u taara ka dan kɛ n'o tɛ amara fɔlɔ ni dugu kun jɛra n'i kun donna sɛsulu kɔnɔ sɛsu min mana kɛ o y'i ta ye bɛnɛ o kɔni kun ye tiɲɛ ye nka bi e ko sɛw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ sɔn saya yɛrɛ ma tuguni de parce que wɔɔrɔ mɔgɔw bɛ min a jate minɛ dɔrɔn ka bɔ Segu ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Segu aw ma fama ka falisu ye yɔrɔ bagan wɛrɛ kɔni su a bɛ yanni sibi dɔrɔn waati dɔ la n'anw bɛ taa anw bɛ fɛnw fili an b'a fɔ ko sɛ dɔɔnin mais halisa wulu n'a sara i t'a ye a dun gitɔrɔn daw la u bɛ sanusi dumanw feere sogo u bɛ dibi kɛ bon fɛn sugu bɛɛ bɛ feere mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si kɔlɔsi bon an bɛ ka ɲɔgɔn faga tan dɔɔnin i m'a ye ni bana y'i minɛ sisan mɔgɔw i bɛ mɛn mɔgɔw bolo i yɛrɛ bɛ taa don o don i ka wari bɛɛ bɛ ban i tɛ kɛnɛya mais i ye min dun i t'a dɔn k'a fɔ ko o de y'i faga dɔɔnin fo ka taa se i ka don laban ma fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ sabula a fɔra ko sogo n'i y'a ye kase ka k'a la kase kɔrɔ ye mun ye a fagara abattoir la abattoir ye mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ misi kɛnɛma don misi ɲɛnama don bana kun t'a la fosi kun t'a la ne e y'i ta kɛ bagansu dibi sanni ye don o don siraw k'a ye e mana dugu sira minɛ ka ban e ko e da tɛ fɛ ka jɔ n'i da t'i jɔ a kɔnɔboli y'i la sutura de ye o sinon a bɛ bana min bila la o ka jugu n'o ye o i bɔtɔ i ka jibudɔn ta i bolo i bɛ se ka fɛn minnu dun a sira kan i ko i yɛrɛ k'olu labɛn i yɛrɛ bolo o ka kɛ fɛn sanumanw ye k'i ka dugu sira minɛ n'i bɛ taa sogo san sugu la i ka jateminɛli kɛ fɛn minnu bɛ dun i ka denmisɛnninw fɛ i yɛrɛ k'u lajɛ bi hali sɛfan kelen a mara b'a dɔn ko sɛfan ni buru ko o man ka dun wa ayi sɛfan i tɛ diɲɛ fan bɛɛ munumunu na anw fɛ yan tɛ sɛfan ni buru i tɛ maaw ye k'a kɛ ɲɔgɔn kan fɛn fila don minnu tɛ taa o bon n bɛ dan yan parce que n kana na kɛ maaw la siran kojugu dumuni ɲɛ mais n bɛ min nɔfɛ pour que mɔgɔ ka se ka min faamuya an ka hakili to an ka duntaw la ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la minɛn minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka na feere an ma ka di jamanadenw ma ka taa an ka togodaw tiɲɛ ka taa an ka sigidaw tiɲɛ k'an ka duw ci an bolo k'an ka fɛnw kɛ tonbo ye an ka hakili to a dumuniw na diɲɛ fɛn o fɛn mana na bɔ i b'a ye Mali kɔnɔ yan a lajɛ kɛ ko ka i yɛrɛ bonya o furaw bɛ feere anw fɛ yan k'i sin bonya o bɛ feere anw fɛ yan o kɔlɔlɔ ye mun ye o bɛ na ni mun ye o bɛ wele mun na mais jɔnni y'olu yamaruya k'olu ka don n'o ye n ko nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ bon Amara an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yaasa nin ko ninnu fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ u la n'o tɛ an ka jamana kɔnɔna na bi anw kɛra sugu bɛɛ dunfɛn ye sugu bɛɛ fɛn o fɛn n'a bɔra anw kɔni sinon fɔlɔ maliyɛn kun ka ko dɔw tɛ ten dɛ kɛnɛma dumuni yɛrɛ ne yɛrɛ y'a ye Bamakɔ yan de n tɛ anw ye Segu kɛ ka an si de bɛɛ dumuni kɛnɛma a tɛ jigin kɔnɔ yɛrɛ Amara i b'a dɔn k'anw nako fɔlɔ yan an donna mobili min kɔnɔ 504 familial kɔfɛla 300 ka bɔ Segu kana Bamakɔ 300 tile kelen kun don tile kelen a bɛ bɔ sɔgɔma a bɛ na se fo fitiri o y'a sɔrɔ kari kɔni tɛ i ɲɛ bɛ Sufi Bilali la Sheikh Sufi Bilali ale ɲɔgɔnna mobili bolila kun tɛ yen Sufi Bilali kelen kɔni olu tun bɛ mɔgɔw ta ka bɔ u ka du da la ka na ni mɔgɔ ye Bamakɔ yan nka siègement yɔrɔ ninnu o tun ye mɔgɔkɔrɔbaw ta ye denmisɛnninw kɔni a bɛ taa kɔfuru la de a bɛ taa n'a ye fa bɛ k'aw ɲɛna ko aw sera Bamakɔ ko yan tɛ wo ye ko halisa ko dɔ b'a la tuguni o ye Lazara ye sira tun tɛ yen o Segukaw tulo bɛ n na Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛn sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo
maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana no o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ école ta ale bilara novembre kalo tile 4 na o ye ntɛnɛn nata in ye yaasa ka se k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara minnu fɔra ni laɲini minnu kɛra n'o olu bɛ ka kɛ minisiri 3 n'o ye kalan minisiri ye docteur Amadou Sisabane ale ni minisiri min bɛ donibata ko kunna ni mobili ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ka taa fara minisiri n'o ye Jawara Asaba Jalo Ture ye ale min bɛ kɛnɛya ko kunna Mali minisiri min fana bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna Mamudu Kasoge ale fana tun bɛ a la ka taa se Fasun Kulubali ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye munumunu salo kɛ Bamako anw fanfɛ bolo fɛ yaasa ka se ka taa lajɛ kalanta min fɔra a baaraw bɛ ka kɛ cogo min ye Bamako kɔni ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in kɔni na maa tun bɛ ekɔliso ninnu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɔra kalanso ninnu bɛ ka furan k'u jɛ yanni ekɔli ta cɛ minisiri min bɛ denmisɛnninw ka ko kunna sa ale ni kɛnɛya ko olu bɛɛ lajɛlen ka taa fara ekɔli yɛrɛ minisiri kan olu y'a yira sa k'a fɔ ko baara ninnu kɔni u k'u tinti a kan kosɛbɛ kalanso 9 ɲɔgɔnna o de kɔni kun datugulen don Kalabankɔrɔkaw fɛ yen min ye Bamako ba Kiniyan bolo fanfɛla la sa kalanso 3 kun datugulen don yen ba numanfɛ bolo fɛ kalanso 8 kun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen maaw tun bɛ u kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni tun bɛ ekɔliso ninnu kɔnɔ nin waati na u bɛɛ lajɛlen bɔra nka u taara ka nɔ to dɛ keba k'u ye ekɔlidenw ka pan dɔw ta k'olu kɛ tobilikɛlaw ye lɔgɔ min ye yɔrɔ caman fana bɛ yen fana u ye tiɲɛni kɛ ka taa se ɲɛgɛnw ni fɛnw ma baara kɔni bɛ senna a kalanso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa yaasa kalanta bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na novembre kalo tile 4 nata in Menakakaw fɛ yen olu ka directeur de l'académie n'o ye Sidi Kalil Aydara Papa ale kɔni nalen ni sisan cɛ académie kunna Menakakaw fɛ yen a ye fɛn caman falen koyi hakilinabaw bɔra a la yaasa min ye kalanso yɛrɛ bɛ se ka diya denmisɛnw ye cogo min ekɔliso kana k'u siran ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ ni maa minnu bɛ Menaka kɔnɔna na u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ekɔli karamɔgɔw a yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔ ye ale ni maa wɛrɛw bɛ yen yaasa ka se ka baro sigiw kɛ arajo sow sanfɛla la ale ni bɔlɔlɔ siraw fɛ ka kalan yɛrɛ diya don maaw la o de la ɲinan kalanta hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ k'u ye Menaka kinw olu furani baara de sigi sen kan ekɔliso fɛn bɛ Menaka kɔnɔna na sa ala kɔni barika la maa tɛ yen ko y'i sigiyɔrɔ bila ko ka taa sigi o kɔnɔna na olu y'u ta kɛ furani ani jɛli ye Sidi Kalili y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Menaka kɔni kalanta bɛ se ka kɛ novembre kalo tile 4 fosi tɛ a la denmisɛnw labɛnnen don min ye kalandensomaw ye u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ekɔli karamɔgɔw fana a n'olu bɛnnen don a kan sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni kalan taara o de ka fisa a y'a yira
ekɔliso tɛ bi na nin waati na min ye maaw ye ko sanji ye minnu degun ko olu b'o ekɔliso kɔnɔna na bin kɔni falennen no yɔrɔ caman ekɔliso caman na fana min ye jiw kɔni bɛ yen min ye comité de gestion ye a yirala k'a fɔ sa ko olu na wulikajɔ kɛ préfet ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka segin joona ka na u jɔyɔrɔw ta koyi sabula kalanta ntɛnɛn nata don kuluba faama sigiyɔrɔ la général d'armée Assimi Goïta kunun ntɛnɛn ale ye ekɔlidenw ka tɔnba min bɛ n'o ye INEM ye o jɛkulu min sigilen no sen kan n'o y'a maakɔrɔbaw ye k'olu bisimila min ye AMSINEM ye ale ka bisimilali kɛnɛ kan kalanso sanayɛlɛ kalanso ɲɛma n'o o ye ministre sa balaw minnu bɛ a kɔnɔna na olu bɛ se ka ban cogo min o de la sa u y'a ɲini jamanakuntigi fɛ komi AIM tɛ yen tuguni u k'a lajɛ sa n'o y'a sɔrɔ tɔn dɔ bɛ se ka sigi min bɛ se ka bila AIM nɔ na yaasa ekɔlidenw ka hakɛw olu bɛ se ka ta ba la cogo min u ye laɲini filanan min kɛ sa o ye k'a jira k'a fɔ ko ekɔlidenw ka bourses k'olu kɔni o sarali o bɛ retard la yaasa o bɛ se ka sara cogo min na ekɔlidenw olu bɛ se k'u ka bourses sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan sa ko sabula ko laɲini kɛlen don maa caman fɛ kansayi ale ko o yɔrɔ la AMSINEM maaw ma ko min ye musaka min dira sa ko ka se ka bourses sara ko baaraw bɛ sen na ko nka ko min ye Mali yɛrɛ an ye nin fɔ kunun administration ayi ale ti ba lanterre la o sumaya o ye Mali administration ta la di ko o de bɛ ministre yɛrɛ ko ten ko degun bɛ yɔrɔ min na bi k'o ye sɛbɛnkow ye sɛbɛnkow bɛ tali kɛ mun na san ɲɛmaaw ale ni syndicat baarakɛlaw hakili la u bɛ ɲɔgɔn kalama ka tɛmɛ anw kan dɛ parce que ni min tɛ INTM na o bɛ CDTM na INTM yɛrɛ président ba ale yɛrɛ ye conseil économique social o fana ye politique jɔyɔrɔ ye ale b'o ɲɛmaaya la walima de Yakuba Katile CDTM ni ma CSTM o secrétaire général tɛ CNT la an kɔrɔkɛ ba Amadou Tewa Gino Amadou Namion Gino yɔrɔ kɔni jɔyɔrɔ b'u bolo bi dɛ politique jɔyɔrɔ b'u bolo faso ɲɛmaaw sɔrɔ jɔyɔrɔ b'u bolo fɛɛrɛ b'u bolo ne bolo u n'olu ka kuma fɔlɔ u k'u fɛlaw fɔ olu ye olu ka fanga ɲininka mun de bɛ nin ko in dugu ma kiba n'u y'o dɔn u n'u ta n'u bila dɔn o ka fisa parce que grève in a caman na n'i ma farati bɛna sɔrɔ dɔ y'i place ta dɛ anw ta kun tɛna k'an bolo nin ye de donc n'an pan'o kunna jɛkulu min bɛ yen ni o ye Total Mali ale baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu tɔn ye ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ k'olu tɛ CSTM na tuguni k'u bɔra la pewu Sinabefu k'u bɛ taa fara olu kan Sinabefu min ye bankiw min ye warimara yɔrɔw olu ka tɔnba ye ale yɛrɛ kɔni tɔnden caman bɛ INTM de kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Total baarakɛlaw ye k'u ye sigikafɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma ko assemblée générale u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ jabala la juma tɛmɛnen o de senfɛ sa k'u ka baarakɛlaw ko k'u bɛɛ lajɛlen y'u tɛgɛ nɔ bila a la k'a yira k'a fɔ ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ k'olu tɛ CSTM na bi u t'a la sini wa u bɛ don Sinabefu la Sinabefu min n'o bɛ Union nationale des travailleurs la n'o ye INTM ye ko sabula olu ka laɲiniw u ta yɔrɔ bɛ se ka kɛ o de ye wa Sinabefu ko mago b'a tɔndenw bɛɛ lajɛlen na koyi ko i n'a fɔ chef ko colonel Ibrahim Traoré école ni centre de formation minnu bɛ yen bi n'o bɛ gendarmew tɔgɔ la ale de y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye Ibrahim Traoré u ka duguma direction min tun bɛ yen n'o ye police judiciaire ye gendarmerie kɔnɔna na ale tun bɛ baara kɛ yen keba nin ye magistrat police de ye koyi minnu bɛ police tɔw kiiri kɔni k'a fɔ min bɛ sɔrɔdasi tɔw kiiri maa min don a y'a ka diplôme kunfɔlɔw sɔrɔ san 1999 ani 99 a y'o sɔrɔ san 2000 sa a ye u b'a fɔ ma sa ko kirikisi école inter-armes militaire n'o o ye EMIA ye Kulukorokaw fɛ yen a taara o kalan kɛ san 2000 a bɔlen kɔ o la sa min ye ekɔlisoba in ye ni o bɛ stage de supérieur kɛ Abijankaw fɛ yen a taara o la ka taa a ka sanayɛlɛ kalanw kɛ ye gendarmerie kalan na stage a y'o kɛ école de gendarme état-major de gendarmerie la san 2013 yani a k'a ka brevet de supérieur de sécurité sɔrɔ Camerounkaw olu fɛ yen min ye colonel Ibrahim Traoré ye maa min don fana a min ye farikolo ɲɛnajɛ o ka d'a ye sabula farikolo ɲɛnajɛ wanaba don
o be dɔn a yɛrɛ jɔkundama fɛ a n'a ka galabu kɛnɛya kamalen min filɛ nin ye farikolo ɲɛnajɛ o de kɔni ye ni baara t'a la a bɛ o de kɛ min ye dɔnkili ye ani ka livre kalan kɛ o de ka da a ye Ibrahim Traoré colonel ale bɛ tubabukan mɛn a bɛ anglais mɛn wa min ye informatique ye a b'o fana matarafa sabula a ko ni maa bɛ yen k'i bɛ bila sɔrɔdasiw kunna f'i ka subahana mansi ninnu dɔn o de la ale y'o k'a taabolo ye sɛbɛn in a fa sirila maa min fɛ sa o ye gendarmerie nationale maaw olu ka kunnafoni di jɛkulu ye ka bɔ gendarmerie ale kɔnɔna na Amara Nun Keita n'an seginna ka na so ka bɔ gendarmerie kɔnɔna na pewu k'u ka escadron k'olu to yen min ye u ka brigade k'olu to yen SJ ni K1 ni K2 ni K3 k'an pan o bɛɛ kunna pewu an bɛ taa jigin Mayina forow kɔnɔ Mayinakaw k'olu ka malotigɛ daminɛna dɛ dugu min bɛ yen n'o ye Jaje Fara ye Mayina olu sɛnɛkɛlaw kɔni nisɔndiyalen don ko ji kun jiginna yɔrɔ min ji m'olu ka malow kun tunu olu kɔni bɛna malo min sɔrɔ ɲinan Amara a ka ca ni san tɛmɛnen ta ye nka u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya min bɛ o de minɛn tɛ olu bolo a bɛ fɔ min ma ko batezi yaasa u ka se ka ni maloba in sɛnɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a la u y'a yira fana k'a fɔ ko fo kɛnɛ fana ka sɔrɔ u bolo min ye malo in baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na du caman kɔni bɛ bi Mayina ale ni Bafula bɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan san in u ye min sɔrɔ ko fisayar'u ma kosɛbɛ nka a ko a bɛna na ni nɔgɔya ye gaw kɔnɔna na Mayina ani Bafula bɛ nka minɛnko in o de bɛ k'u jɔrɔ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko n'u sera ka minɛn sɔrɔ ka ninnu tigɛ ka bɔ yen joona ji min filɛ nin ye taa ni ka segin la nin Amara u n'o don malo kura kɔrɔ koyi k'o fana baaraw daminɛ sabula u mago bɛ dɛmɛ de la sanji kɔlɔlɔ ale bolila sankaw kan taari 1700 sanji a y'o kunungulaki dugu min ye sɛnɛfɛnw ye dugu minnu bɛ yen sa n'o ye commune de Somo ye ale ni Tɛmɛni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye degun sɔrɔ nin kɔnɔna sankaw fɛ yen kibaruya in dira maa min fɛ sa o y'u ka sous-directeur central ye min bɛ sɛnɛkow kunna a ko nin jaabi ninnu sɔrɔla min fɛ sɛnɛkɛlaw danni min kɛra san kɔnɔna na ani k'u ka degun dɔn k'o de y'a to sa u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye taari 1770 ye ko o bɛɛ lajɛlen kɔni nin waati in na sanji a ye olu dun sɛnɛkɛlaw fɛ yen degun in k'u sirannen don ko sabula ji ale ma jigin hali bi wa ji bɛ ka yɛlɛ su ani tile u ka fanfɛ bolo olu fɛ yaasa sa ka se ka musaka min bɛna na di Kulukoro mara kɔnɔna na a ka se ka baara kɛ ka ɲɛ n'o ye sefa wari $1,700,000 ye kalansen bɛ ka kɛ Kulukoro kɔnɔna na commune 11 bɛɛ lajɛlen kunna Kulukoro n'a marabolo musaka min bɛ bɔ gouvernement kunsa yaasa ka se ka o mara ka ɲɛ o kalan o daminɛna kunungo min ye kalan ye a bɛ tali kɛ musaka ko la wari maracogo ɲuman ni wari baarakɛcogo ɲuman na agent comptable maa minnu bɛ yen n'olu bɛ direction kɔnɔna na sa régional ni contrôleur financier olu bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don kɛnɛ in kan u ka taa kalansen in ka taa ale baara kɛ yaasa musaka min dilen filɛ nin ye ale bɛ se cogo min na ka ɲɛ kalan in a daminɛna kunun tɛnɛ a bɛ taa fori min ye juma nata ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ Senegalikaw fɛ yen bɔko fɔlɔ la olu tun ye Sierra Leone minɛ ka 1 ani 0 kɛ o la bɔko filanan fana na tuguni u ye 1 ani 0 kɛ Guinée Bissau la yan'u ni Mauritanie kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa nin waati na kuru 6 de bɛ u bolo o b'a yira sa k'a fɔ ko u taara demi finale la minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ka bɔko sabanan u ni Mauritanie de kan k'o kɛ Adama Jefa Jalo ka denmisɛnninw tɛ wa u ni Mauritanie ta kɔni u n'o kɛ worobilanjira ye sabula u bɛ demi finale la ka ban maa minnu bɛ yen n'olu ma joué anw bannen toujours maaw u na anw la yɛlɛ o la sa an ka an fari foni k'a fɔ k'an fana jouera nka an bɛ taa ten ka na cɛ an mara k'a sɔrɔ a ma joué o man ɲi u b'anw na joué hali ni Mauritanie y'an dasi an qualifiélen don n'Ala sɔnna ma an ka demi finale ye an ni maa min ka bɛn n'o bɔra an b'o dɔn an bɛ taa CNT kɔnɔna na CNT maaw kalosa o kalosa olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min bɛ sigi CNT maaw fɛ Amara farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ b'a la volley b'a la ballontan b'a la n'o ye 7-7 ye min ye gymnastique o b'a la ye Maliki Jaw yɛrɛ bɛna de koyi a yɛrɛ de bɛna ka ni fari foni u cɛla ye min ye bureau maaw ye minnu bɛ wariko kunna n'o ye Abdin Pelew ye ka taa se Nusar ninnu ma ale ni Dr Fombaw min ye jɛkulu tɔ ma Amadu Jalo ninnu ani Kuse Janw u bɛɛ lajɛlen u bɛ ye nin kɛnɛ in kan Maliki Jaw ko nin kalo ta k'a kɛra bɛnsema ye koyi ko farikolo ɲɛnajɛ olu b'a kɛ kalo o kalo k'u fari foni CNT mɔgɔ bɛɛ bɛna ko kɛnɛ kan ko Zenta ko a b'o bila hukumu min kɔnɔ ko y'u ka jaladi ye ko ka Asimi fo k'a wale ɲuman dɔn
jala min dilen filɛ nin ye ko Mali bɛɛ de ka jala don olu kelen ta tɛ maliyɛnw de sɔnna walasa nin ka se ka kɛ ko wa ko mɔgɔw ka bila u kun na k'olu bɛ baara min na k'u tɛna na foyi bɔ a la ko hali n'u ni de bɛ bɔ k'u b'u kɔkɔ da jamana in na a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baara bɛ se ka kɛ cogo min Maliki Jaw ko mɔgɔw kana tamakiya min na o ye k'a fɔ Mali tɛ teleku fiyewu Mali tɛna yigi wa Mali tɛna bɔ a nɔ na baaraba minnu daminɛnen don u se ye min ye u b'o kɛ fo ka taa se a dan na wa bɛɛ k'a bila i kunna fana k'a fɔ ko CNT yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali baarakɛyɔrɔ fan o fan maa bɛ yen k'i bɛ faso baara la i k'i ni di i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ baara min na nin waati na a ma nɔgɔn yaasa an ka siniɲɛsigi a bɛ se ka sinsin cogo min Maliki Jaw a ye nin kuma de fɔ tubabukan na Amara ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a faamu k'a fɔ ko olu tɛ u yɛrɛ ye dɛ u bɛ jamanadenw de ye fɛn o fɛn n'u b'a kɛ fo jamanadenw ka aw ye nɛgɛso gansan kɛ fasanen kɔrɔ aw tɛ dɔwɛrɛ la nɛgɛsonin dɔrɔn kɔ kibaru ninnu ɲɔgɔnna de ye ninnu ye sosi fasili de ka d'u ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ tiɲɛ don dɛ ajibari ninnu olu ta ye damu ni lido ni sɛki olu ta ye o ye parce que an kɔrɔmusoba fana bɛ yen Atuma o ka d'ale ye kosɛbɛ min ye nin baara in kɔni ye nin de bɛ k'u fɛ sa kalo o kalo maaw bɛ na ka na u fari bɔ ɲɔgɔn na k'a yira CNT kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ tan cogo la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i fari foni n'an bɔra CNT la an bɛ taa pétanque o tɛ bolofili ye sa wa olu ka championnat ta ko 28nan o de tun bɛ Sikasokaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa ko min ye maa 50 ani kɔ o de équipe 50 ni kɔ 56 o de nana ka bɔ Mali région 8 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ani Bamako tulonkɛ in senfɛ sa n'o ye pétanque bolofili in ye Moti 3 ale de ye bɛɛ lajɛlen da a ye Sikaso bati 13 ani 1 ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ sa a yera k'a fɔ ko jamaba de bɔra Sikasokaw fɛ yen ka ninnu kɔni k'u senkɔrɔma don nin baara in na association sportive de Nioro ale taara demi-finale la koyi coupe min bɛ yen n'a fɔ o ma ko ligue régionale de Kayi o ka coupe min ye association sportive de Nioro ye ASN ale kɔni ye se sɔrɔ ka taga demi-finale la a ye maa min bati sa o ye Karta football de Jema ye olu kɔni u ye 4 ni 1 ko in dɛ kamanw dasira 4 ni 1 bɛɛ bɛ ka dasi 4 ni 1 n'a kɛra Real ye Real de kɔni jasira dimanche badonda ye ale kɛra Nioro stade municipal la Nioro maa bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ sa farikolo ɲɛnajɛ kanuba minnu ye balontan ye olu fo nin kɛnɛ in kan yen yɔrɔ in na ye Ballon d'Or k'a dira maa min ma o ye Manchester City maaw olu ka camancɛ mɔgɔ dɔ ye Rodri min ye baara in ye sa bɛɛ lajɛlen kɛra Faransikaw fɛ yen Real maaw ko olu ma taa kɛnɛ kan sabula olu tun bolo ko Vinicius de bɛna n'a sɔrɔ nin kɔrɔ ko jaabi bɛ di k'a sɔrɔ mɔgɔw ma se kɛnɛ kan kɛ a bɛ f'i ɲɛna k'i y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma taa tile 3 a bɛ f'i ye donc ko Real entraîneur ale tun kan ka prix Yohan Cruyff sɔrɔ a ma taa a ka ma joueur wɛrɛw fana tun bɛ yen k'olu fana tun kan ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ o ma taa nka Harry Kane ko tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se balontannabaw dɔw fana ma ko in yɛrɛ kabakoma yɔrɔ kɛra min ye ko Drogba de su bɛ kɛ anglais-kan fɔ la a kɛnɛ kan ye na kɛ Ballon d'Or bɛ kɛ anglais-kan de la kɛ farafinna maa kelen min yɛrɛ ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la est-ce que o ma kɛ Ademola Lookman ye 14nan ale kɛra o ye maa bahirika kan ko musow fana k'u ye dɔ di olu fana ma min ye ko in ye kɔni ko a kuma cayara ɲinan dɛ ɲinan ta kuma ko cayara kosɛbɛ o la sa maa caman bɛ ka ɲininkali ko la tan wa ko kɔni ɲininkaliw de bɛ yen maa caman y'a yira fana k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye ale Ballon d'Or dili o dili mankan ka ca a la san o san ko n'a kuma kɔni n'a waati kɔni sera ko min ye fadenya jugu in fɛnw ye ko o bɛ ye a ko la juru in dira cogo cogo a di cogo ɲɛfɔra cogo cogo fɛɛrɛw sigira sen kan cogo cogo ka maaw la faamuya cogo cogo ko bɛɛ n'a ta ko maaw u tɛ sɔn fiyewu ni Ballon d'Or in dira ko dɔw kɔni ko nin cɛ in n'a ka kan nka maa caman bolo ko min ye Vinicius ye nka Vinicius ka ko an ye min faamu jateminɛ wɛrɛ bɛ sen na ale t'a la sabula farikolo ɲɛnajɛ e ko i ni jama ka bɛn fana t'a la de i yɛrɛ kɛcogo fana b'a la i ka ladamu ani ni balontanw kɛra i bɛ maaw minɛ cogo min ani ko bɛ kɛ cogo min na i yɛrɛ bolo olu bɛɛ lajɛlen b'a la n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan a na kɛ Vinicius ale binna o yɔrɔ in de la ye sabula farikolo ɲɛnajɛ ko ka ca dɛ a fair play n'i bɛ fɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni fɛnw sɔrɔ i ka kɛ balontanna ɲɛnama ye fɔlɔ
i ka se ka biba don nka i ka kɛ fana tɔw i b'u gasi sigi i bɛ jɛkulu min kɔnɔ i b'olu fana mɔgɔw gasi sigi i bɛ supporters fana to u danbe kɔnɔna na o b'a to i ka jɔnjɔnw sɔrɔli olu bɛ nɔgɔya n'o tɛ jɔnjɔn tɛ di ten o i ka galabu kɛnɛya dɔrɔn tɛ kɛnɛ kan o dɔrɔn t'a to i k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw bɛ a la arajo minnu bɛ an dɛmɛ sa an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛkɔrɔba n'o ye Seydou Sangare k'a fɔ dugutigiw ka ɲɛmaa Bamakɔ kɔnɔna na yan Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye nin waati in na ale yɛrɛ fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye Bayi Bayi mairie du district kɔnɔna na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Maraka Samake k'ale fana fo Kurube Jara Seydou ka taa se colonel Siri Lamine Traoré ma Ezo kɔnɔna na Segukaw fɛ yen Thierno Umar Asi Jalo k'ale fo Boyina Babi an b'a fɔ Menakakaw fɛ yen Ibrahim Tunkara Bimbatima Fransikaw fɛ yen Gawusu Traoré Fransi Sori Sako ale bɛ Kanadakaw fɛ yen Isa Konate ale bɛ États-Unis Lucas Dakonobe fana bɛ États-Unis Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la k'a fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bole colonel Asaba Jalo k'an b'a fɔ k'a Ture ka Siriman Bacili fo monsieur le maire Bayi Jakite min ye Ablaye Ɲagate ale fana bɛ Faransi k'a fana fo min ye Dakarikaw fɛ yen sa an bɛ Papis Jalo fo ka Ibrahima Sako ale fana fo Amadu Gassama ale bɛ yan an b'a fɔ domaine kɔnɔna na ka Janguma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Bako ye k'an ka foli bɛ s'a ma Rafael Munkoro douane kɔnɔna na k'ale fo ka Abdramane Jakite fana fo ye u ka ɲɛmaaba n'o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes la k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye douane directeur ba yɛrɛ sa n'o o ye inspecteur général de douane Amadou Konate k'a fana fo bureau des enquêtes maaw Munkoro ale ni Jakite k'an ka foli bɛ s'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Modibo Daɲɔn ye INPS kɔnɔna na an b'a fɔ ressources humaines na ka Tata fo fana fo INPS bolofara min bɛ yan n'o o ye commune 6 kɔnɔna na an b'a fana fo sigida kɛnɛya maaw k'olu fana fo min ye monsieur Ba ye k'an ka foli bɛ s'a ma Jikɔrɔni Para ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla ye ka taa se Tayiru Konate ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Tabakotokaw ye an ma ɲinɛ aw kɔ an b'an ka foli lase aw ma ale ni Densokaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka kɛ chinois ye an y'a mɛn yɛrɛ ko gardiw caman de taara ka taa Denso surɔ ko yaasa chinois ka se ka taa u ka kɔ fara k'a kɛ u sago ye n'Ala sɔnna ma min mana na bɔ o kɔnɔna na tile kɔnɔ an na u ni kibaruya wɛrɛw sɔrɔ sa k'olu da maaw tulo kan bi ta an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amara Nun Keyita ale tun bɛ yan ka taa se Keba Jalo ma an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn